nɔfɛ sunkalo ni tima Mande Simboba. Simbo idan. Iketa. Ba. Mbolo betugula. Ba idan so. Ba. Ribasi kanti. Basi fote. Alhamdulillah. Fara chugumi. Demsenu. Udalila sira min fɛ. Sira ni ye sira jɛlen sɔrɔ tagama fɛ. O ka fisa o ma kosɛbɛ. Ne min y'i tilen i yɛrɛ ye wa n'i y'i jɛngɛ o jɛngɛ o bɛ f'i kɔ fɔraw ye k'u kana se denmisɛnw kana se yɔrɔ nin na ko fɛn min bɛ yen mɔgɔ si tɛ taa la ye donc a kɔni a b'o cogoya la an dun bɛnbaw ye dugu ni baara kɛ ka jinɛw n'u sigira ka baara kɛ ka anw kun ta ka di anw de ma anw de ye mɔgɔbaw ye ka denmisɛnninw bilasira anw de ye mɔgɔbaw ye k'u latilen anw de ye mɔgɔbaw ye ka denmisɛnninw latɔpɔtɔ ni bɛn kɛra o kan o diyara an ye kosɛbɛ. Ni tiɲɛ i y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ nin kan. A tɛ tɛmɛ nin kan. An bɛɛ de kan ka hakili to nin na ka an janto nin na walasa fili min ye sunkuruw sɔrɔ an y'o wɛrɛ kana kɛ nka bi denmisɛnninw tɛ maa kan mɛn bi denmisɛnninw tɛ maa kan mɛn Mande Simboba i Keta ne bɛ sira ɲini. Sira b'i bolo inshallah. Keta ala ka seni ɲuman ye. Komba ala k'i lakanda. Komba aba o kuma no ne ma fɛ ŋe ka wuli ka t'i ka fini falen e ɲɛ t'i la fini nɔgɔ cogo la wa ko ne ye kulonkɛ la i cɛkɔrɔbatɔ sigilen bɛ dugu ma ko kulonkɛ tɛmɛ an ka taa dun kɛra cogo di komi i b'a dɔn k'a fɔ k'a man kɛnɛ min ye n'o tɛ e kɔrɔ tɛ wa o ye tiɲɛ ye nka n'a tora nin cogo in na tan jalaki ye anw de tɛ bɛɛ tɛna faamuya a bɛna kɛ mɔgɔw kɔnɔ k'an mago bɔlen don a la de i ye tiɲɛ fɔ nka f'i k'a dɔn k'a fɔ maa dɔ ka fini nɔgɔlen don nka i k'a sɔrɔ a kɔnɔ jɛlen don kosɛbɛ o ye tiɲɛ ye fini ɲuman don tɛ maa kɛ maa ɲɛnama ye o tɛ se ka maa kɛ mɔgɔ sɛbɛ sabali Edu ne sama kana ne ya muna ni ji lage kosɛbɛ nyembala sɔni ni munyu i bɛna ye k'a fɔ bɔgɔmugu de bɛ nin yɔrɔ in na ani ji nɔ o ye tiɲɛ diɲɛlatigɛ in kɔnɔna la fɛn o fɛn bɛ yan a bɛɛ bɛ ban don dɔ la n y'o fana faamu nka ne t'a dɔn e ka laɲini bɛ min nɔfɛ awa ko dɔ bɛ ka kɛ ne la ni n y'a f'i ɲɛna n tɛna da la mun b'e la mun de b'a la ka k'i la n bɛ ka siran wa n bɛ ka maloya n yɛrɛ ma kuma ne hakili la n'i y'i ka bana yala i b'a fura de sɔrɔ i ye tiɲɛ fɔ nka bana dɔw yalatɔla bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ dɔw na yɛlɛ la ne de ye mɔgɔ dɔw ye ayi n'i y'a dɔn k'i ka danaya tɛ n kan
mun na i bɛ minɛ ka na k'i bɛ n'i gindo fɔ n ye ka tila k'a t'u kɔnɔ. Ne dalen nin la ma da n yɛrɛ bakun de la. Tima sunkalo ye mun de kɛ? Sunkalo ma foyi kɛ. I m'a ye ne ni Zayidu ka fɛli jɛlen don wa an ka di ɲɔgɔn ye. Adamaden n'i bɛ fɛn min ŋaniya n'i yɛrɛ ye a ŋaniya n'i mɔgɔ ɲɔgɔn ye. Ne y'a ŋaniya n gɛn ni sunkalo ka kɛ i b'a fɔ ko ne ni Zayidu a kɛra ten o e dun bɛ ka jɔrɔ mun na tuguni? O tulo b'i la. Ne ka tiɲɛ de f'i ye. E ka na ka taa min? Naba. Mɔgɔ juguman dɛ. So, nka ma dɔ ni bonya. Mɔgɔ juguman dɛ. Diɲɛ juguman. Ala ye kɛ. Ne bɛ yɛlɛn fo sanfɛ. N bɛ taa bɛɛ to. Sanfɛ. Ya. Tima, kan mere bida. Foyi tɛ na. Basi la. I dun nisɔndiya bɛ dɛ. A bɛ i n'a fɔ sisan fɛn camanba de nɔgɔyara. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la o cogo ɲɛna yɛrɛ yɛrɛ. I b'a dɔn mun ka di ne ye? A ka di ne ye an ka taa yala i tigɛ da ne kan na ka dɔnkili dumanniw da ne ye. O de ka di e ye. Tima yɛrɛ kɔni ayiwa baasi tɛ an ka taa sigi yan. Tima, e kɔni bɛ ne bila dɔnkilida de la waati bɛɛ i dun b'a dɔn ko n tɛ se dɔnkilida la. O fana bɛ ne la nisɔndiya dɛ, a ma ne fana la nisɔndiya. Ayiwa n y'a faamuya. Bamo min ka di min ye min ka di min ye furu ka di ɲɔgɔn ma o mana kɛ dugu bɛɛ diya. Bamo min ka di min ye min ka di min ye furu ka di ɲɔgɔn ma o mana kɛ dugu bɛɛ diya. Bamo Tima bɔra min de. Bamo Tima bɔra anw bara. Bamo Tima ka di jɔnni ma. Bamo Tima ka di sunkalo sunkalo le ma. O mana kɛ dugu bɛɛ diya. Diyara n ye kosɛbɛ. Kɔni diyara n ye kosɛbɛ. I yɛrɛ bɛna dɔ da. O ka di ya. Awɔ. Baasi tɛ. N'o da i la. Ne ni mɔgɔ bɛ yan ne tɛ taa. Ne jarabi bɛ yan ne tɛ taa. Dante diya ɲɛna ne ka sunkalo bɛ yan ne tɛ taa. Ne ni mɔgɔ bɛ yan ne tɛ taa. Ne jarabi bɛ yan ne tɛ taa.
Danderianyela, Sungalobiya netita. Timadeya netita. Charasa. Yalla, Tima. Tikankadi. Jarang. Nego sirigi. Nem nenyi. Ema samia. Sanu. Ema ire. Ah, Sanu. Odongo. Ne tarabu musaka. Abala ka sondo. Bari dugumina songoro kini. Lobo ni ya sege. Ani Sanu sheto de. Ne Sanu ta. Abele. Abebolo. Awo. Abele bolo. Nada. Kito dola. Kadola kodron. Tu. Ya fenyma. Ya fenjugu. O pega hageto. Jina segi, moga segi. Jidumu bala sabali, bala kunumbali. Nongo furukoro kajo. Nyani famu. Nga afere bela jele bembulu. Ma. Basi te kwani? Basi foi te baba. Iti sigi? Ai masi kigele mbate to set. Ayo. Ne koraga ga kore do. Atara yara yiri de labi. Ka bo ka di ka fari be jogi. Tiendo ma bana ba todo. Abi kuma yere ma. Wana krite nyon fe. Ma ne mandala ni ko wera ten ta koro de. Foi. E koroke. Moko ma family. Sino abi kuma minu fo. Kuma ganson de. Wa yera ma kuma tetti. Nka aka kuma abe moko ka kodon nyafade. Abe be nyafala de. An dun be bidi. Kwara amajugo ya kono. Asem gura atla ka bolo ni sana betke. Nyene ma bita biji kala. Mbida amishi kuna. Mbitadi. Mbitadi. Nyafa. Awo. Obejain. Mesira yin ko. Aiwa, kami sofo. Wala. Ni foyera andu titano fedu ayi o da ketu na na ketu ante ferran ega to ni japman itele ga jurude Ebe mu kuma de la yere ma ibe kule la ka fo aya mine aya bla aya munke aya munfo ama yabe munela do eke neto afma ibe ta fo awan ka a fam tunna ka be sigi bu ikomu ka be sigi bu
Siriki. Nam. Ne bɛ sanu in tigi dɔn. N b'a fɛ I k'a di yan ka taa d'a tigi. E ko e b'a dɔn. Awɔ. Sanu sonyɛnen de don. A kɔlɔlɔ ka bon. N'i bolo donna a kɔrɔ, n'a kɔlɔlɔ wulila, kɔlɔlɔ bɛ yɛlɛ I fɛ dɛ. Wa I ka da la, k'i da bɛ don a kuma na. Awɔ, n y'a mɛn. E ko e b'a dɔn. Nka ni ma da la dɛ ne bɛna se k'a d'i ma dɛ. Sidiki, Dana, ne b'a tigi dɔn. Baasi tɛ. N bɛ taa ta ka na i bɛ makɔnɔ yan. I y'a mɛn? Awɔ, n y'a mɛn. Bala. Nam Bafin. Fiɲɛci wagati nin ye wagati ɲuman ye a ka kan ka bilakorow sigi nɛgɛ kan. Nin ye tiɲɛ. Nin ye tiɲɛ jate. Ne ko bilakoro joli bɛ yen? Ne ka jate la bilakoro 3 de bɛ ne bolo. Ka ɲi kosɛbɛ. Ka ɲi yɛrɛ. E dun Bafin. Ne bilakoro joli bɛ sɔrɔ e bolo? Bilakoro 2 bɛ ne bolo. O yɛrɛ tɛ 5 ye ka ban. An bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka kuma zɛmɛ fɛ a ka furaw don ani ka bɔlɔw don. O ka kɛ. N y'a faamu. Cɛ n ka cɛ, n yɔrɔ ka kɛra dɔsɔ de yan. Mun na? Sanu min dilan ne ma ko ne k'a dogo, I b'a dɔn n ka tunu na de yan. E mun ka tɔgɔ ye? O tɛ se ka kɛ o. Muso 2 t'u la dugu in na n'anw tɛ. Sanu suɲɛ kɔlɔlɔ ka bon cogo min. N ka cɛ, Kore ma fɔ ne kɔ. Ne y'a f'i ye n ye gɔnba de yan. Ka fɔnɔ ka tila k'a dun. Sanutigi m'e ɲininka. O bɛ ne ɲininka cogo di? O ma ne ɲininka. An ka nin bɛɛ dabila sa, wuli an ka baara kɛ. Baara de bɛ mɔnɛ bɔ. N ka cɛ, wuli k'i ka baara kɛ. Ne tɛ se ka baara kɛ nin kan ka taa. Ni wari fɛn dun da I bɛ wari bɔ kɛ. Sabali. O bɛ ne de cɛ yan. Ayi. Ne ta koyi. Fɛngɛ in kuma ye. Sabali. E tɛ diɲɛ ja dɔn. Wa mɔgɔ jarabilen o tɛ foyi de ye. Wa ɲɛ tɛ foyi de la. A dakɔnɔ kuma bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ɲɛ tɛ n ka ɲumanin na. Ɲɛ tɛ n ka ɲumanin na. A cɛ ka ɲi ni bɛɛ ye. Ne bɛ taa tun.